An bɛ tɛnɛ la bi novembre kalo tile 18 an balimaw aw bisimila Malek don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da u tulo kan o dɔ ye ka fɔ novembre kalo tile 13 kɔnɔna la bingannikɛla dɔw taara bi dugu dɔ kan Mopti mara la kibaruyaw y'a yira ka fɔ arabadon novembre kalo tile 13 bingannikɛla dɔw taara ɲɛsin pɛ dugu ma n'o bɛ Mopti mara la a yirala ka fɔ bingannikɛla ninnu yɛrɛ kɔni taara bi ni dugu in ka tilegan dere de fɛ ko wa k'u ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye sira ye ka se k'o bange nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni dusukun na nka a yirala ka fɔ u kɔni donnen nin dugu in kɔnɔna la ko wele bilala an ka faamaw ma n'olu bolila ka na teliya la ka na nin dugu kofɔlen kɔni mɔgɔw dɛmɛ an ka fintigiw nali kɛra sababu ye o la ni bingannikɛla ninnu bolila u ye bagan minnu suyɛn u bolila k'olu kɔni fana to an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a yirala ka fɔ mɔgɔ 20 de kɔni nin tora nin wale in na o kama an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la u ye tasi bila kɛ ka taa nin banbagatɔ ninnu bɛɛ kelen kelenna ma ko wa fintigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin wagati in na fɛn min ye nin wale in kɛbagaw ye ka se k'a bolo da u kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ka fɔ novembre kalo tile 15 kɔnɔna la an ka fintigiw ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga 9 na kibaruya minnu sera ma o ko la o y'a yira ka fɔ novembre kalo tile 15 n'o bɛnna jumadon ma an ka fintigi dɔw n'olu kun b'u ka jateminɛ baaraw la Mondoro mara la a yirala ka fɔ olu de kɔni kɛra sababu ye ni ka jatigɛ wale tabaga dɔw ka dagayɔrɔ ci kunnafoniw y'a yira ka fɔ nin wale in kɛra sababu ye ni jatigɛ wale tabaga 9 nin tora a la ko wa fɛn min ye moto ye ani marifa nasuguya dɔ n'a bɛ fɔ o ma pistolet mitrailleur ko fana kɔni bɔra nin yɔrɔ in na an ka fintigiw y'a yira ka fɔ olu ka fanfɛ ko ala barika la mɔgɔ si ni ma to nin wale in na hali bi jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ novembre kalo tile 16 kɔnɔna la wɛnkoro an ka fintigiw ye jatigɛ wale tabaga 20 minɛ ko wa k'u ye tan bɔnɛ u ni na a bɛ wagati damadɔ bɔ a yirala ka fɔ an ka fintigiw kɛlen don ka wuli ka jɔ u sen kan kosɛbɛ jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli la o kama u kɛlen don ka baaraw boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana camancɛ bolo fɛ ani kɔrɔnfɛ yan fan fɛ o de ye sababuya la sa novembre kalo tile 16 n'o bɛnna sibiri don ma an ka fintigiw ka baaraw hukumu kɔnɔna la u sera wɛnkoro mara la a yirala sa ka fɔ jatigɛ wale tabaga dɔw bɛ yen nɔ k'u ka baara kun bɛnnen tɛ fosi ma marifa de b'u bolo u bɛ donsofini d'u la ni ka taa bin duguw kan a yirala ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni selen sankoro dugu la k'u ni an ka faamaw kun karila ɲɔgɔn na yen nɔ n'o kɛra sababu ye n'u bolila ka taa burukina yan fan fɛ nka fɛn min an ka fintigiw ye u m'u to yen dɛ u tugur'u kɔ ka tugu nɔfɛ fo u ka dagayɔrɔ la yen fan fɛ u ka dagayɔrɔ in cili kɛra sababu ye ni jatigɛ wale tabaga 20 kɔni sera ka minɛ ko wa tan fana nin tora nin wale in na hali bi kunnafoniw y'a yira ka fɔ fɛn min ye moto 46 ɲɔgɔnna ye k'o jenina ko wa moto 10 o fana sera ka minɛ ko fɛn min ye marifa caman ye ani marifa kisɛw k'o fana bɔra nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ka yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a yirala ka fɔ kojugukɛla ninnu kɔni donna dugu minnu na k'u ye so 4 jeni o dugu ninnu na nka ko mɔgɔ si ni ma to a la wa an ka fintigiw fana y'a yira ka fɔ olu fana k'a fanfɛ ala barika la ko mɔgɔ ni ma to nin wale in na kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala ka fɔ novembre kalo tile 17 kɔnɔna la silamɛw ka jɛkuluba n'o ye Haut Conseil islamique ye olu ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ palais des sports la Amdalaye ACI kɔnɔna la kunnafoniw y'a yira ka fɔ ni mɔgɔ kofɔli ninnu ka ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kun tɛ fosi ye ko walasa ka se k'a yira an ka fintigiw la k'u b'u kɔ o kama a yirala ka fɔ ɲɔgɔn dalajɛ in senfɛ kumaɲɔgɔnya caman kɛra walasa ka se k'a jateminɛw kɛ togo min na an ka faamaw o ni an yɛrɛ an minnu ye fasodenw ye an bɛ se ka dɛmɛ don an ka fintigiw ma togo min na nin ɲɔgɔnye in senfɛ a yirala ka fɔ fɛn min ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Sherif Usmani Madani Haidara ye n'ale ye Ansardine fana tɔn ɲɛmɔgɔba ye a yirala ka fɔ ale ye million 10 di k'o ye ale niyɔrɔ dɛmɛ ye ka don an ka fintigiw ma ni mɔgɔ kofɔlen y'a yira k'a fɔ k'ale ka nin dɛmɛ in kun tɛ fosi ye ko fɛn min ye an ka jamana fintigiw ye u ni baarakɛminɛ mun ka kan mun bɛ se k'a to u bɛ se k'u ka baara k'a kɛcogo la k'u ka se k'o san ka di nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ma walasa u bɛ se ka jamana ani jamana kɔnɔdenw lakana cogo min na an balimaw kibaruya minnu tun b'an bolo ka lase aw ma o de tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ aw ni ne ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma fɛn min y'an ka mali ye ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la hali bi aw ni cɛ ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma